Famana ka sinafuni dɔw kɛ dɛ. N t'o olu dɔɔni dɔɔni kɛ. Est-ce que i bɛ yankaw dɔn? N'a ma nin dogo sa, a bɛna k'u kɔnɔ ko diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ n bolo. Wa u bɛ taa fɔ n ma ɲɛna, o ma bɛ n sigi o joona sigi la, u bɛ taa mun k'anw boli boli kare kɔnɔ. Est ce que i b'an ka quartier la musokɔrɔba ninnu dɔn? Ci foyi de t'a la kɔnɔ, o sigi baarakɛyɔrɔ la a kɛ sogo ye. Ne taara fɔlɔ. Ee, bilayi, e tɛ hadamaden ɲuman ye. Hadamadenw mago sali min ka di ye, e mago bɛ san bɛɛ ɲɛna entreprise in kɔnɔ yan. Mobiliba ninnu, mobili ɲuman ɲumanba ninnu, i bɛ mun ye téléphone na dɛ. Ani avion billet kɔni, ayi, ee, voyage tɛ kɔtigɛ. O bɛɛ de bɛ sɔrɔ a la. Ko ka baarako in de, ne fankelen ko ne ka so, ne fankelen ko ne ka na so, nka n dalen b'a la ko ka baara in bɛ sɔn k'anw dɛmɛ kosɛbɛ. Tanti Ne Maɲa. m'a f'i ye ko n tɛ nin parili sugu fɛ n ka so kɔnɔ, ka fini ja i yɛrɛ la ten. Tanti, a ma ɲa. N y'a f'i ye ko n t'a fɛ. I bɛ ɲininka n'a ɲɛna kun jumɛn de kama sisan? An ka ɲɔgɔn ye nin ko sabali yɛrɛ de, Ala kama. I jija i ka tɛmɛ so fɛ, y'a mɛn? E Leyila. Ma. E kɛlen bɛ mun jɔlen kɛnɛma yan? Funteniba de bɛ so kɔnɔ ma. Ne nana fenêtre de dayɛlɛ walasa fiɲɛ dɔɔni ka don. Burulayi! Tani. Fani. Dɔw ye so jɔ a la, dɔw bɛ yala ka taa Dubayi, u bɛ nkalon tigɛ, n bɛ commerce la, i bɛ an bɛ nin na, an bɛ nin na, et pourtant c'est faux. U b'an ka nin milieu nin na. D'accord. I y'a faamu? Halisa n bɛna n banban halisa. I b'a kalama ko ne ye fɛn o fɛn ta k'a don nin milieu in na, bɛɛ kɛra fɛn ye.